an lajɛ walima k'an lamɛn Kati dugutigi bulon ni Kati tutigɛbaw ni maa minnu bɛ n'o ye notable ye ni diinɛ ɲɛmaw Kati ko ne ko k'u ni sɔgɔma ko saga 25 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan ko renouveau don kibaru kɛnɛ sigira. A y'aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan ko kura an bɛ aw ladɔniya k'a fɔ kibaruya dɔw y'a jira kunungo ko jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale denkɛ Buba Keita ko ale kɔni sera ka bɔ kunungo Bamako ka don pankuru kɔnɔ lafiya kɔnɔ ka taa makoɲa dɔw la kɛrɛfɛ jamana dɔw la hali ni y'a sɔrɔ kɛrɛfɛ jamana ninnu cogoya tora dugukɔrɔ nka maa minnu ye kibaruya in lase an ma olu caman y'a sɛmɛntiya k'a fɔ Buba Keita kɔni bɔra i b'a fɔ ko maliden gansan tɔw ka taa pankuru ta sago n'a dugɔn la k'a sɔrɔ dɛngɛrɛnɛ foyi tɛ a dala ni ka taa i k'a dɔn k'a fɔ a ka makoɲa dugutaa baaraw la o bɛ fɛn min maana o b'a jira k'a fɔ dɛngɛrɛnɛ min tun bɛ waati tɛmɛnenw na fanga dafirilen ni maa caman tun y'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmaa ka soma si tɛ u yɛrɛ ka bila la k'u kɛlen don i ko kasoladenw a n'a kɛ ni fɔka bɛn caman kɛlen o kow la ni ka lafiya da d'u ma a bɛ fɔ min ma ko u yɛrɛ ka se k'u ka taa ni ka segin kɛ bonya ni karama kɔnɔ k'a sɔrɔ u ma tɔɔrɔ o kɔni baaraw nin bɛ o de maana i n'a fɔ jateminɛbaa caman ye a jira cogoya min na hakilina jiginna k'a bɛ jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita jamana ɲɛmaakɔrɔ ka fanga binna a denkɛ mun tun bɛ yan nɔ Buba ale kɔni y'a ɲini siɲɛ caman k'a bɛ bɔ jamana kɔnɔ a ka bɔli tun gɛlɛyara wa a ka taa ni ka segin yɛrɛ tun gɛlɛyara i n'a fɔ a yɛrɛ ka kibaruya dɔw tun y'a jira cogoya min na waati tɛmɛnenw na bɔlɔlɔsiraw kan na kibaruya min y'a sɛmɛntiya nin ye k'a fɔ kunun a sera ka taa pankuru taayɔrɔ la ka taa maa tɔw bɛ pankuru ta cogo min na ka taa dugutaw la k'a y'o kɛ olu mana sɛmɛntiya jɔnjɔn o b'a jira k'a fɔ Ibrahim Boubacar Keita n'a kɛrɛfɛmanw kɔni lafiyalen don ka taa ni ka segin na i n'a fɔ jamanaden gansan tɔw bɛ cogo min na k'a sɔrɔ finitigilakaw ni maa wɛrɛw ka dɛngɛrɛnɛ foyi tɛ u da la kibaruya tɔw ɲinini bɛ sen na kɔfɛ ni minnu sɔrɔla ko kan o na di aw ma ladiriya hale kɔnɔna la Kati kunungo an y'a fɔ olu ka mairie cakɛla minnu bɛ yen ni o ye baarakɛla minnu bɛ collectivité ka hukumu kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ olu kan i n'a fɔ an ye kibaruya kunfɔlɔ minnu sɔrɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ ko u kɔni bɛ INPS ni AMO k'a dɔn maliden bɛɛ lajɛlen b'a la k'a sɔrɔ fɔ olu bɛ tɔrɔkɔ sugu bɛɛ lajɛlen la ɲɛ tɛ ka sɔrɔ a la ko kibaruya di dɔ bolo dalen don u fɛ bi wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 14 waati Kati mairie la a dun yira k'a fɔ jamana ka sariya la bɛɛ lajɛlen dagalen don k'i ka kunnafoni di bonya ani karama kɔnɔ nka kunnafonidila dɔw bɛ Kati kɔnɔ olu y'a jira an na k'a fɔ dɛngɛrɛnɛ bɛ ka sigi olu da la sabula ko maire ka dangan dɔ n'o ye conseiller dɔw ye k'olu kɔni bɛ k'u wele ka taa u sagona question dɔw da u ka ɲininkaliw dɔw da waasa olu bɛ se ka taa kuma gansanw fɔ kunnafonidi jɛrɛ ninnu kɛnɛ kan cogoya min na maa minnu bɛ yen n'olu ye kibaruya di sariya dɔnbaw ye olu y'a jira k'a fɔ ninnu ye kɛwalew ye min ye dagalen tɛ kibaruya di nasiratigɛ la kibaruya dila bɛɛ lajɛlen lafiyalen don i ma taa kunnafonidiyɔrɔ la ɲininkali minnu b'i bolo bonya ni karama kɔnɔ i k'o kɛ ka sɔrɔ maa ma i bagabaga maa ka bisi baza ko foyi ma se e ma kunungo an yɛrɛ taara ɲinini dɔw kɛ Kati mairie la an kɔni y'a ye k'a fɔ maire kɛrɛfɛ maa dɔw kɔni bɛ o wulikajɔw de la an bɛ k'a tɔ sɛgɛsɛgɛ kibaruya ma kɛ min ye an n'a dan kan min ye Kati kaw ye Kati maabakɔrɔ n'a diinɛ ɲɛmaw lawalela olu ka hamina ye fɛn min ye u b'a fɛ bonya ni karama min bɛ Kati kan bɛɛ min bɛ Kati kɔnɔ hali bi n'a ka bi o bɛ se ka sinsin cogo min na nka a yira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen ni Katikaw yɛrɛ ye danaya da olu kan k'olu kɛ conseillers ye nka o dɔw bɛ yen ŋaniya min b'u la u ka baara taacogo t'a la ka maa si ŋunanfa Kati kɔnɔ bi ɲɔgɔn minnu bɛ yen n'u ŋaniya ɲuman b'olu la ka mairie baara walima ka Kati yɛrɛ mara baara Katikaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na a maa caman bɛ yen olu kɔni nka kow taacogo majigin caman b'a kɔnɔ i n'a fɔ kibaruya dɔw y'a jira an na cogoya min na n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an bɛ don kibaruya jayirataw kɔnɔ teliya la k'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min ɲɛsinnen don Mali ka sigida ko ani jɛya ni saniya ni bɛsɛya ni yiriwa kuntagalajan baaraw ma ale ye i k'a dɔn baara ɲɛbila baara dɔw kɛnɛ fura k'a jɛ kunungo n'o ye jɛrɛ a bɛ fɔ min ma ko rencontre interministérielle a bɛ tali kɛ jɛrɛ la min bɛna kɛ minisiriw caman ni ɲɔgɔn cɛ
ani waati jateminɛba olu maaw kɛrɛnkɛrɛnna fond climat Mali maaw ni ɲɔgɔn cɛ a kunba jɔnjɔn ye fɛɛrɛ bolo jɔnjɔn dɔ ka sigi sen kan min bɛna kɛ ko sabatilen ye walasa waati ko cogoyaw bɛ se ka jateminɛ lɛ ni kɔlɔlɔ minnu bɛ waati yɛlɛma n'a ɲɔgɔnnaw na jamana bɛ se ka kisi o ma cogoya min na nin ko in bɛɛ lajɛlen sababuya la anw ka kibaruya ɲinina Astan Jalo ale bɛ a kumakanw lase ja minnu sɔrɔla Mohamed Toure fɛ an k'a lajɛ. Sanjiw bɛ ka dɔgɔya hali ni san bɛna fana bɛ kɛ tiɲɛli ye fɛn caman b'u kɔnɔna la bi ɲɔgɔn ye kun ye mun ye parce que an bɛna ɲɔgɔn ye ba de kɛ o bɛna kɛ ni Ala sɔnn'a ma bi kunɲɔgɔn o bɛ kɛ minisiriw ani an ka jamajɛkulu ye sisan walasa k'o baara dilan ka ɲɛ a ɲinina k'a fɔ fɛn fɛn ye secrétaire généraux ye u bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi walasa ka nin baara nin labɛn cogo min na a bɛ kɛ baara ba ye a bɛ kɛ baara wasalen ye k'a da kan aw ɲɛ b'a la baara min don a bɛ fɔ ko hali n'a bɛ kɛ il faut que dɔw fana k'an dɛmɛ dɛmɛ caman bɛ kɛ mais sisan nin bɛɛ kun ye mun ye walasa dɛmɛ min bɛ don Mali kɔnɔna la ni baara kɔnɔna la a ka kɛ fɛn ye fɛn min bɛ se ka faamuya ka ɲɛ fɛn min bɛ se ka a baara bɛ se ka waleya ka ɲɛ parce que n'a ma ɲɛ financement bɛ kɛ a bɛɛ ka kɛ sira kelen de fɛ a ɲɛ bɛ tuma dɔw la dɔw bɛ financement bɛ kɛ a bɛ kɛ yan ayiwa sisan nin bɛɛ walasa ka baara nin labɛn cogo min na Mali bɛ nafa sɔrɔ a la parce que ɲɛ b'a to i ka min fɔlen filɛ nin ye n b'a fɔ sous-région kɔnɔ a ka dɔgɔ mais Mali bɛna baara de kɛ sisan nɔ an bɛ se ka kuma an ni partenaire ninnu bɛɛ fɛn fɛn bɛ se ka nin waati yɛlɛma nin kunbɛn walasa ou bien ka a ye kɔlɔlɔ min san min bɛ se k'olu wuli olu bɛɛ bɛ kuma o ye fɔ a la nka musaka min bɛ don a la musaka de bɛna bila i n'a fɔ minan kɔnɔ minan min bɛɛ bɛ se k'a dɔn bɛɛ bɛ se ka musaka tafan dɔn a bɛ min ɲɛ mɔgɔ ye bɛɛ ka se k'o dɔn. Tabarikala an ka minisiri min ɲɛsinnen don sigida ko ɲɛw ma ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye n'an bɔra ye Mali gendarmerie ma ɲɛba Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale kɔni ye Faransikaw fana ka gendarmerie jɛkulu ma ɲɛma dɔw bisimila kunungo ka taa se Faransikaw ka gendarmerie yɛrɛ ɲɛma ka bilasiraliba kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ma o ɲɛdankan hukumu kɔnɔ ɲɛdankan mun kun ye ka se ka jɛɲɔgɔnya sɛbɛkɔrɔ kologuriya Mali ale ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ jango gendarmerie ni lakanango baara nasiratigɛ ninnu jɔnjɔn na walasa an ka se ka kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ an ye kuma di fulakɛ ma colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ Awa Sanogo ka kuma galama la an k'a lajɛ. An ta nin nisɔndiya de y'an bolo parce que anw ni Faransi gendarmerie an n'olu bolo bɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna bon olu ka unité min bɛ yen ni o bɛ danajuguya wale kɛlɛli kɛ olu ka ɲɛmɔgɔba de nana donc olu de degelen bɛ kɛlɛ nin na ka tɛmɛ anw yɛrɛ kan donc n'olu nana a ka kan anw fana ka profiter olu ka séjour la an ka hakili falen ɲɔgɔn na an bɛ ka anw ka an se dan yir'olu la ka tila k'olu fana ka dɛmɛ ɲini pour que an ka mɔgɔw ka se ka labɛn ko ɲuman baara ka se ka kɛ ka jamanaden sago kɛ ani k'u wasa a fana a y'a yira an na k'a fɔ a seko damayira a bɛn'o kɛ cogo min na an ka unité min fana bɛ yen n'o bɛ ka danajuguya wale kɛlɛ u ka se ka former ka ɲa u ka se ka préparer ale yɛrɛ ka cidenw bɛna tile fila na ka na u degi min ni fɛnw bɛ kunbɛn cogo jumɛn na u bɛ se ka bɔ cogo jumɛn na dugu jukɔrɔ a bɛ n'o baara kɛ ani u bɛ se fana ka kandali dɔ fara kandali baara kan cogo min na u bɛ n'o baara kɛ. Tabarikala colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite Mali gendarmerie ma ɲɛma don fulakɛ ka bamanankan tun ye nin ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kanan na n'an bɔra ye sɛnɛko nasiratigɛ la tile 3 jɛrɛ hakili jagabɔba dɔ tun sigira kɔɔri kunkan kɔrɔfɔw la kunba jɔnjɔn tun ye hakilina ɲuman jumɛnw bɛ se ka bɔ waasa kɔɔri ko ka nikura ka fiɲɛ kɔɔri ko la Mali la a ma sɔrɔla k'a fɔ Mali sɛnɛkɛlaw jɔgɔtɔlen don kɔɔri ko la bi kosɛbɛ ka sabu kɛ jamana faamaw ye hakilina dɔw ta n'o ye kɔɔri sɔngɔko ni nɔgɔ yɛrɛ hokumu ye o min yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye sabula laadala subvention n'o kun ye ka se ka nafolo dɔ bila nɔgɔ bɛ se ka di sɛnɛkɛlaw ma sɔrɔ la cogo min na o kɔni subvention ko ma don bɛrɛla ɲina o kama nɔgɔ tora a nɔ la min yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye fɔ maaw y'u fori ka bɔ kɔɔri ko kɔrɔ dɔw ko a tɛ cɔli kɛ u ka dugu la o kɛra gɛlɛyaba ye ni gɛlɛya donna kɔɔri ko la gɛlɛya bɛ don ɲɔ ko la gɛlɛya bɛ don kabako la sabula maa caman ye sɛnɛkɛlaw ye
wari t'u bolo ka nɔgɔw san u bɛ kɔɔri nɔgɔ ninnu de bɛ kɛ sababu ye ka dɔɔni fiyɛ ɲɔ kɔrɔ ani kɔɔri yɛrɛ foro bunubunu dɔw bɛ ɲɔ bi o la olu bɛ fɛn sen sɔrɔ cikɛ buguda minnu ɲɔ bɛ ɲɛ a yira k'a fɔ dugu minnu bɛ yen dugukolo minnu bɛ yen n'olu mɛnna ka sɛnɛ ni nɔgɔ ma don o la dugukolo sɛbɛkɔrɔ kɔrɔlen don an bɛ don min na i ko bi ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye min bɛ sɛnɛko yɛrɛ don ngalama na an ka jamana kɔnɔ o kama jamana faamaw kɔni ye nin kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen in sigi a fɔra min ma ko azizo sur le coton ka se ka hakili jagabɔ kɛ tile damadɔ kɔnɔ kɔɔriko kunkannaw la maa minnu bɛ kɔɔriko ni sɛnɛko dɔn ni k'a dɔnna kari olu bɔra yɔrɔ jan fɛ ka na tile 3 in kɔnɔ ka hakilina jɔnjɔn dɔw bila laɲini minnu mana sabati ni kura na fiyɛ kɔɔriko la an ka jamana ale kɔnɔ baaraw ɲɛmaaya tun bɛ Mali du denkɛ fɔlɔ minisiri ɲɛmaa Mukutari Wani bolola la kow bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ kɔɔriko maa ɲɛmaw ni CMDT maa ɲɛmaw ye ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnana an ka kunnafonidilaw ka kuma galama la an k'u lamɛn. Se ka minnu sɔrɔ a ka ca parce que minnu kɛra filiale nouveau la o nana yira mɔgɔw la yan hakilina wɛrɛw farala a kan donc n'i y'a lajɛ a ka ca donc u ye kumabaw de tɔmɔ k'o fɔ yan kumaba fɔlɔ ye min ye o ye nɔgɔko nɔgɔ bɛ sɔrɔ cogo min na a yirala k'a fɔ ko ka nɔgɔ ɲinili sanni k'a di cikɛlaw ma ko k'a to CMDT bolo san 2 wa san 5 k'a lajɛ ni min bɛ bɔ o la o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye cikɛlaw ka organisation ye o ye min fɔ k'a gɛlɛya o ye k'u kalan sariya minnu b'a to ni o organisation bɛ sigi sen kan o bɛ baara kɛ cogo min na sabanan k'u kalan baaraw kɛ cogo la o ka organisation kɔnɔ sabanan ye min ye naaninan ye min ye o ye an ka dugukolo sɛgɛnlen don yɔrɔ caman na fanga bɛ se ka don a la cogo min na ko ka a lajɛ dugukolo tɛ kelen ni bɔra Kucala la ka taa Fana ka taara Buguni dugukolo mako bɛ fɛn minnu na o tɛ kɛ kelen ye donc k'a lajɛ ɲininikɛlaw k'a lajɛ dugukolo kɔɔri bɛ sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo mako bɛ nɔgɔ min na o ka ɲɛdɔn pour que o ka se k'a fɔ cikɛlaw ye pour que sɔrɔ ka se ka yiriwa bon o n'a ɲɔgɔn caman ani cikɛlaw ye min fɔ ko ka kɔɔri sɔngɔ ko k'o ɲuman d'u ma donc an bɛ hakili sigilen don ko ni ninnu sera ka sabati a ka ca Ala fɛ n'an ye sanji ɲuman sɔrɔ kɔɔri kan ka se ka sɛnɛ san wɛrɛ. Dr Nango Dambele CMDT ɲɛmaaba kura don an ka jamana kɔnɔna la n'an bɔra o yɔrɔ ninnu na an na bɔ Bamakɔ yan ni ka Mali marabolo fana sira ta an na kari ta ka taa Sikasokaw fɛ yen nɔ k'aw ladɔnniya k'a fɔ olu ka eaux et forêts maaw ka lapasa jɛkulu n'o ye SINAFOMA ye Syndicat National des Forestiers du Mali olu ka maa ɲɛmaa kura Sikaso mara cogoya la o cogoya ye Alu Badara Keyita ye ale kɔni sugantira jɛrɛ senfɛ ni ka bila bureau ɲɛma bureau min na u bɛna san 3 kɛ eaux et forêts n'o ye ji ni kungo lakanabaw olu ka hakɛw sɛbɛkɔrɔ kwakɔrɔ donni ye Kayi Kulikoro Segu ta tɛmɛnen kɔ nin kɛnɛ ɲɛnamayana Sikasokaw fɛ yen nɔ min ye Dirisa Jalo anw bɛɛ lajɛlen cɔ a la Sikaso are ko kɛra cogo di Bɛnkɛra Alu Badara Keyita de kan ni ka ale kɛ Sikaso SINAFOMA ni o ye zoforow olu ka lafasatɔn ɲɛmɔgɔ ye a biro maaw bɛ taara a yɛrɛ sɔrɔ maa 17 ɲango la muso 4 bɛ minnu cɛ la nin biro kura in SINAFOMA Sikaso bolofara a ka wulikajɔ bɛna boli mun kan o de ye kɛrɛnkɛrɛnyana lafasali baaraw ye ji ni kungo lakanabaw ni o ye zoforow ye olu ka baaraw lahala yɛlɛmaliw ma an ka laɲini an ka baara syndicat bureau in a bɛ kɛ de ka service in lataa ɲɛ service in a mɔgɔ kelen o kelen n'o b'a kɔnɔ u ka hakɛ ɲini k'a di u ma o ni hakɛ min ka kan an tɛ fɛn ɲini bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɛn min tɛ sɔrɔ fɛn ye nka ni hakɛ min kɔni fana ka kan an b'o de ɲini. Centrale démocratique des travailleurs du Mali ni o ye Mali cakɛlaw ka lafasatɔnba dɔ ye olu ye u ka nisɔndiya jira ni ka bilasiralikanw kɛ ka ɲɛsin nin biro kura in ma. Ladilikan min d'u ma hakɛ ɲini jagoya don mais jamana ka ɲɛtaga a dabɔkun y'o sabatili fana ye bawo ni syndicat sigikun fana lafasatɔn sigikun tɛ dɔwɛrɛ
a kun ye jamana ɲɛmɔgɔ u kana dankari wale dɔ ta ka baarakɛla sɛgɛrɛ ka fara ji ni kungo lakanani baaraw ka usufurɛw ka nin lafasatɔnba in ni o de ye sinafɔma ye a sigikun de ye cogoya mun na farafarali ni dɛnkɛrɛfɛn mun bɛ tala ka ɲɛsin u ma u ka baaraw hokumu kɔnɔna na u ka se ka dabila. An bɛ biro walama n'i y'a mɛn ɲɛma ko fɛn komɔgɔ de b'e la donc ladilikan bɛ n bolo ka baara kɛ ɲɔgɔn ye u k'o bolo di ɲɔgɔn ma komi biro yɛrɛ sigila consensus kɔnɔ bɛnkan kɔnɔ ne bɛ fɛn min fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye surtout précisément an ka directeur kura min nommé la sisan inspecteur général Ousmane Siribe n bɛ min ɲin'a fɛ vraiment a ka service in denw fara ɲɔgɔn kan an kɔni an bɛ s'a ma ni ko an bɛ s'a ma a kan k'an dɛmɛ fana. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko min ye zufrɛw ka lafasatɔn ye ni o ye Sikaso bolofarata ye Sinafoma a sigili kɛra Kayita, Kulikoro, Segu ani Office pour la protection du bassin du Bafin olu sigilen kɔfɛ. Tabarikala Dirisa Jalo i ni ce aw an bɛ hakɛto ɲini filɛbaw fɛ k'a ye k'a fɔ cogoya min nana sisan ni a sɛbɛnna kɔrɔ Abasi gouverneur Mopti bolofili nana ni a ye k'a dɔn an b'o hakɛto ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ n'an bɔra yen nɔ an na minisima ka pankuruni ta ni ka taa cun Mopti yenkaw fɛ yen gouverneur marabolo ɲɛmaa min bɛ yen n'o ye Abasi Danbele ye ale kɔni ye a kanu hakilina kura dɔw ni Moptikaw ye bɛnkan dɔ ta bɛnkan mun na don n'a nataw la u na hadamaden ɲumanya jamanaden ɲumanya cogoya la dɔ sigi baarada bolofara kelen kelen bɛɛ lajɛlen la Mopti a kun ye maaw bɛ se ka jamanaden ɲumanya hali bi o sɛbɛkɔrɔ don kalala cogoya min na walasa jamana ka taa ɲɛ baaraw bɛ se ka sabati nin baara in kunfɔlɔw daminɛna gouverneur yɛrɛ jabala la kunungo ni o ye Mali yɛrɛ ka bugunnatigɛ drapeau yɛrɛ yɛlɛnni ye ani ka jamana ka jonjo fasa sɛbɛkɔrɔ don bɛrɛ la olu kɔfɛ a bɛna sigi cakɛda tɔw fana la kun ye jamanaden ɲumanya bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen hamina bɛɛ k'i mago don faso taa ɲɛ baaraw la n'an taara Mopti maa min ye an jatigiya ye ni an bɛ ji ni to d'a ma o ye Musa Tarawele ye ale bilala an ɲɛ k'a ɲɛfɔ an k'a lajɛ. Ni hakilinanta min lawaleyala Mopti n'a nun donna sɔgɔmada in na n'a hakilinanta bɔra Mopti marabolo ɲɛmɔgɔso la a bɛna kɛ sababu ye ka se ka faso kanu k'o limaniya don fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen dusukun na. Bon faso kanu dɔnbagaw y'a fɔ a ma bɔ ne da faso kanu ye limaniya dɔ ye ni baara daminɛ dɔ wɛrɛ la o jaabi bɛna k'aw mois prochain lundi le premier lundi de mars avant sɔrɔ yɔrɔ min na aw n'a dɔn ko baara daminɛ. Seereya minnu kɛra kɛnɛ kɔnɔna na maa faamuyalenw fɛ ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu si kuntagala janyana n'u ye kunun ye ka bi ye olu y'a jira k'a fɔ ni nin baara ɲɔgɔnna si tora ka kɛ a bɛna kɛ sababu ye ka fasoden dilan min ka hamina ye jamana ka ɲɛta ani a ka yiriwali ye. N'i ye ne Madu Kamara ɲininka bi n b'a fɔ y'an ka indépendance cɛbaw wuli k'u jɔ Mopti gouvernement kɔnɔ sɔgɔmada in na. Indépendance cɛba minnu u sogo u farikolo u dusukun u y'a ta k'a di Mali ma. Ka gouverneur ka nin initiative a ka ŋaniya initiative citoyenne k'a fɔ ko fasoden ɲumanya an kan ka ala tanu parce que nin ye wale min an famana ma gouverneur na k'a lakuraya k'a la ɲɛnamaya k'a jira ko mɔgɔkɔrɔbaw minnu tɛmɛna u y'u wasa de don an ka jamana u wasa don an ka jamana na kanu jamana kanu drapeau hymne ɲɛmɔgɔw k'u bonya ka baara kɛ. Parce que a ye fasodenya ɲuman o de yira ne ye fasoden ye ne ye fasoden ye laada dɔw bɛ yen loi dɔw bɛ yen f'i k'u matarafa donc drapeau yɛlɛ k'a jigi ani hymne national o y'a dun. Ka bɛn ni hakilina yɛrɛ lawaleyali ye sa i k'a dɔn k'a fɔ a kɛra sababu ye ka se ka kunnafoni caman di maaw ma kɛnɛ kɔnɔna na kunnafoni minnu ni u bɛ tali kɛ sariya sɛbɛn kan ni o kɛra sababu ye ka se ka jamana jɔnjɔn la ɲɛnamaya ani k'a ɲɛgɛn n'a taamasiyɛnw kofɔ nin baara in yɛrɛ bɛɛ kun cɛra damu kɔnɔna na ni maaw farala ɲɔgɔn kan ka dumunifɛn ni minfɛnw tila u ni ɲɔgɔn cɛ bɛn basigi ani koto ɲɔgɔn tala kɔnɔ. Tabarikala saga bina naani bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan nin waati na keɲɛbakaw fɛ min ye Sumeli Bube Mayiga ale bɛ taama jɔnjɔ n'a ye jamanajɔ baaraw hukumu kɔnɔna la don n'a nataw la n'a kibaruya sɔrɔ renouveau don kibaru kɛnɛ kɔnɔ waati kelen mɛ san o bɛ préfet par intérim Haruna Jara ale ka jateminɛ na Fanta Tumota an bɛ kibaruya kunfɔlɔ sonsoro ya fɔlɔ ni minɛ ka bila bɔrɔ la ninnu bannen don olu kana ɲaami tɔw cɛ la.
Merci Amadou Ambifo inti kunnafoni jɛlen dili la an lajɛbagaw ma an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ni kunnafoniyaw ye sisan an bɛ taga an ka siraba kannaw la sɔgɔmada in na tan ni ka segin bɛ cogo di Bamakɔ siraw la an bɛna wele bila Sori Ibrahima Diallo ma a mana kɛ yɔrɔ min na sɔgɔmada in na ba kɔfɛ walima a ɲɛfɛ tan ni ka segin lahalaya bɛ cogo min an ka sirabaw bɛ lahalaya minnu kan ani anazɛri ye kuma minnu fɔ bilasiralikanw na an ka nɛgɛ karafetigi Magan Jakite Magɛnzi ka yamaruya kɔnɔna na sɔɔni anw ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ.